قدره ومقدار العظيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. Walasa silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. آمين. An bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. آمين. Kalanyɔrɔ in, Ala k'a jidi. آمين. Kalanyɔrɔ in, Ala k'a kɔrɔta. آمين. Ala k'a yanga. آمين. Ala k'a bonya. آمين. Haminako dogolen ni bangelen min bɛ ani kalandenw na, Ala de b'a dɔn, Ala k'a dilan ye. آمين. An ka jamana, Ala k'a basigi. آمين. Ala k'a kisi. آمين. Kira bonya kama, آمين. sigiyɔrɔ in yɛrɛ bonya kama, آمين. aw yɛrɛw kama. آمين. صلى الله رسول. سليم. O ko asilamɛw, n'an bɔra yen, نعم. bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 7 mars 2018, Tiens. nazara kalo tile 7, نعم. san kalo sabanan, san 2018, يا طلع. an bɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la. نعم. An bɛ kalanyɔrɔ la yan. Tiens. A tun kɛra fama ye, nka a ma kɛ ɲinan ye. Dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na su ni tile, نعم. nka kuma dɔw la, ɲɛ ka yeliw bɛ fama. يا طلع سماري. A tun kɛra fama ye k'a sababu kɛ darura caman ye, نعم. mais Ala sɔnna, bi an ɲɛ dara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan yan. Tiens. An b'a ɲini Ala fɛ, an ka ɲɔgɔn ye, Ala k'u kɛ hɛrɛ an ye. آمين. Sigi ninnu ye daru de ye adamaden bolo diɲɛ ani lahara, sabu diɲɛ ye fu ye, wa lahara yɛrɛ ye fu ye. Tiens. O tuma, an ka bi sigi Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la yan, نعم. a kɛra minnu ɲɛna lahara don, nin ye dalilu de y'an bolo يا طلع. k'a fɔ an sigira Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la yan نعم. tilegan in kɔrɔ. An sigira yan ka Ala ka diinɛ kalan kɛ, نعم. ka silamɛya faamu ɲinini ɲɛɲini. O tuma, ni maa ka bon Ala bolo, نعم. kalandenw, aw de ye belebelew ye. Tiens. Sangare. Aw bɛ min kɛ bi, a bɛ jɔ an na, mais sini نعم. an n'a ye dɛ. والله. N'i bilala sigara la, i b'a dɔn diɲɛ n'a kɔnɔfɛn fu ye. Tiens. Ala k'an bɛ sababu ma. آمين. O tuma, nin kɛnɛ ninnu, jango tile farimama in kɔrɔ, نعم. nin kɛnɛ ninnu, funteniba in kɔrɔ, nin kɛnɛ ninnu ye taasi kɛnɛ ni miiri kɛnɛ ni jɔn yɛrɛ ka Ala danaya kɛnɛ o de ye. Sangare. O tuma, an ye ɲɔgɔn kanu Ala kama, نعم. ka tugu ɲɔgɔn na Ala kama, tilego in na ka sunɔgɔ bila, k'an ka duw bila Ala kama, نعم. ka n'an sigi yan Ala kama, ko Ala ko ni mɔgɔ ko ka di Ala ye, نعم. aw ye belebeleba dɔ ye. والله. Sangare. Ala k'an bɛ sababu ma. آمين. O tuma, n'an sigira o kɛnɛw kan, o ye taasi kɛnɛw ni miiri kɛnɛw ye, Tiens. o ye dalilu kɛnɛ ye mumini bolo نعم. ani muminatu bolo. والله. Ala ka sigi kɛ dalilu an ye lahara. آمين. Ala k'a kɛ dalilu an ye diɲɛ na yan, آمين. kira yɛrɛ bonya kama, آمين. sirifiw kama. آمين. صلى الله رسول. وسليم. N'an bɔra, an bɛ taga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, وكاكا. sɛtanɛ min kɛra farala kelen ye Alahu سبحانه وتعالى fɛ, نعم. ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la. Sɛtanɛ t'an fɛ dɛ. أي. A b'an nɔfɛ walasa an ka se ka Ala ko bila. ها. N'an y'o bila, o y'a seli an na. Tiens. N'an tora Ala kɔ, o ye sɛtanɛ dɛsɛlen de y'an na. والله. O tuma, Ala ka fanga bɛ yen wa, Ala ye fanga dɔɔni min di sɛtanɛ ma, o bɛ k'o boli Ala ka jɔn kan. Siga t'a la Sangare. Ala fani siriyara aw minnu kan, نعم. n'aw sera k'a dɔn Ala ye kelen ye, k'a dɔn kira Muhamadu ye kira fɔlɔ ni kira laban ye, Tiens. k'a dɔn ko kuranɛ y'an ka dalilu ye funteniba in na, ka tila ka disaw biri a kun na ko Ala ko ten, نعم. aa, i b'a dɔn sɛtanɛ fanga tɛ se bilen dɛ. أي أتسي. Ala ka don an na cɛ. آمين. Ɛ, n y'a f'i ye n ko bi ye le 7 ye, نعم. sini ye le 8 mars. Aa, 8 mars, anw fɛ Mali kɔnɔ yan, نعم. o faamu cogo juguyara kosɛbɛ. أيوة. 8 mars ye u b'a fɔ ko Journée mondiale des femmes, نعم. diɲɛ bɛɛ musow ka don k'o ye 8 mars ye. Siga t'a la o don. Ɔ, an sɔnna, musow ka don yɛrɛ ye don bɛɛ ye. Tiens. Fɛ mɔgɔ min tɛ muso valeur dɔn, نعم. i bɛ don dɔ k'i yɛrɛ ta ye, n'o tɛ don bɛɛ ye muso ta ye. Siga t'o la. Ɔ, mais 8 mars ye musow ka don ye anw fɛ. O tuma, nansaraw ka jate de don, نعم. nansaraw ka kumakanw de don. An jɛna n'a ye, an ma baasi foyi y'a la n'a kɛra danbe ni bonya kɔnɔ. Tiens. Mais an y'a ye o نعم. 8 mars ninnu na, san o san, musow bɛ waleya dɔ kɛ 8 mars kɔnɔ. نعم. Aa, o y'o bɔlen 8 mars la dɛ, o bɛna fɛn na, o ye tacɛ mars yɛrɛ de ye. الله أكبر. Ɛ, quartier caman na, muso furulenw, نعم. olu bɛ culotte don, muso furulenw bɛ culotte don, نعم. u bɛna balontan kɛ, ko muso furulen, muso furulen bila, o bila ɲɔgɔn na balontan na, Tiens. mɔgɔw bɛ n'u filɛ ka tɛgɛrɛ f'u kun ko 8 mars. الله أكبر. O ko ɲɛ kelen baara ye. Sangare. Ala min y'an da, Ala de ko an k'an muso datugu, Tiens. ko n'an m'u datugu, an ni muso bɛɛ bɛ jeni sini lahara. الله أكبر. Kuranɛ ko ten. Mais o tuma ni kulati donna aw fɛ musow fɛ kana balontan na ko 8 mars a yɛrɛ cɛw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a lajɛ ala kɛlen mɔgɔ sa ye sa dɛ. O tuma 8 mars ye musow ka don ye. Mais anw y'a faamu musow kan ka mun kɛ nin don. Musow mana fara ɲɔgɔn kan kelen ni fila hakilila min bɛ musow la gɛlɛya m'u ka diɲɛ kɔnɔ u b'o ɲɛfɔ jamana ka b'o kalama jamana k'a lajɛ a bɛ se ka min kɛ u ye. 8 mars don ni aw kalandenw farala ɲɔgɔn kan yan a kumakan bɛ mɛn yɔrɔ min na n'a farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ la n'a ye miniti 5 kuma kɛ a k'a fɔ a tiɲɛna Mali dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ présidentw k'a lajɛ an musow bɛ taa sa dɔgɔtɔrɔso la jiginni na an bɛ taa opéré jiginni na jiginni na gɛlɛya b'an kan ɲɛni b'an kan u bɛ nin kɛ u bɛ nin kɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ nin k'an na a man ɲi a man ɲi n'a y'o lakale o tuma faamaw b'a dɔn tɔɔrɔ min bɛ musow kan. Ɔ 8 mars de ye musow ka u ka lakow de fɔ. Walahi. Ɔ mais n'a bɔra lako fɔ la fo ka taa kɛ du ci siraw ye o kɔni 8 mars bɔlen 8 mars la a ka to kɛ tiɲɛni y'an bolo. Allahu akbar a kɛ m'o dɛ. O tuma muso o muso diɲɛ n'i ye kulati don wale cɛ k'i y'o cogo la ala ka daga bi i ni cɛ bɛɛ kan ani karamɔgɔ min y'a ye k'a da de. Allahu akbar. Olu bɛɛ kɔgo ala ye. Mais kira sallallahu alaihi wasallam a ko muso kunsigi den kelen yeli kɛnɛ kan k'o ye masiba ye. Den kelen pe. Ayiwa. Wale cɛ k'a ye. Bon muso kunsigi den kelen yelen masiba ye wale cɛ k'a ye. Anw ka musow bɛ cogo di bi e k'a filɛ bani. A ɲɛ dɔnnen don. Minnu bɛ balila yɔrɔ la. Kunsigi ko kuma bɛ fɔ ye. Ayi. Muso bɛ boli la balo nɔfɛ. Fɔlɔ da mɔnzɔn tile hɔrɔnmuso tɛ boli a cɛ nɔfɛ janko balo. Mais sisan laji tile la. Boli bɛ ka kɛ balo nɔfɛ. E k'a filɛ bani. Muso bɛ boli la. Kulati b'a la walima pantalon muso ka masasiri bɛɛ bɔ bɛ kɛnɛ kan. O yɛrɛ cɛ dangatɔ jɔn bɛ tɛgɛrɛ fɔ la. N tɛ kabako da ye. I bɛ den gulolen cɛ fugari caman k'a la sini wula fɛ dɛ. O b'a sɔrɔ muso ye balo kɔnɔ. Cɛ bɛ den gulo a kɛrɛ la. O kɔni ye kɛlen cɛ danga ne yɛrɛ ye. Ala ka danga b'o kan walahi. O tuma a ye to an k'an janto an danbe la. An k'an janto an ka diinɛ na. Diinɛ tɛ jɛn n'a ye. Danbe tɛ jɛn n'a ye. Laadiriya tɛ jɛn n'a ye. Wa fasojɔ baara yɛrɛ tɛ. Ala de y'a fɔ kuranɛ na ko fɛn o fɛn b'aw surunya jɛnɛya la ni ala y'o kɛ haramu y'aw kan. Bon musow ka kulati don o b'an surunya jɛnɛya la bɛɛ y'o dɔn. Musow ka pantalon don b'an surunya jɛnɛya la bɛɛ y'a dɔn. Ɔ muso furulenw ka baara in kɛli ani muso furulenw kana balontan kɛ ka cɛw bɛ ka nko filɛ o bɛ jɛnɛya nɔgɔya yɛrɛ cɛw la. Ka yɛrɛ cɛw la ko baara in ka nɔgɔ ko ni min mago bɛ min na jɛnɛya la ko kɛnɛ bɛ yen. E bɛ boli la balontan nɔfɛ balo nɔfɛ n'i bina kulisi dɔw bɛ se ka fara k'i lebu bɔ ka yira walemɔgɔw la i bina i ka fini bɛ se ka bɔ i la k'i langolo bɔ ka yira mɔgɔw la mais balontan kɔni nafa bɛ b'a la o an tɛ cɛw ta yan i bɛ cɛ dɔw ka kulisi faralen o o boli la wa n'a fɔra sisan ko muso ka ɲɔgɔn sama ka kulisi bɔ ɲɔgɔn na ko balontan cɛw jɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la kameratigi dangaden bɛ ka kamera jɔ olu la ko 8 mars o y'a kɛlen mɔgɔ sa ye dɛ. O tuma an bɛ wele min bila Mali musow ayiwa an dɔgɔmusow n'an baw a n'an yɛrɛ musow u ka sabali an ka to an danbe kɔnɔ an ka to bonya kɔnɔ an ka to karama kɔnɔ n'an y'o kɛ bonya b'o kɔfɛ karama b'o kɔfɛ. Diɲɛ bɛɛ ko ko Mali ye silamɛ jamana ye. Bon ni Mali ye silamɛ jamana ye silamɛya ye muso ka balontan silamɛya ye mun fɔ. Muso ka kulati don silamɛya ye mun fɔ. Silamɛya ko muso fa bɛɛ ye lebu ye fo n'a kɛra a ɲɛda n'a tɛgɛ fura ye. N'i ye dɔ wɛrɛ ye k'a bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Muso ɲɛda ni tɛgɛ fura o kɔfɛ k'a tɔ bɛɛ ye lawura ni lebu ye. E k'a lajɛ dɛ ko an k'an datugu wa ko haramu ye muso datugulen ye ni cɛfani ye. A bɛ se ka datugu mɛ ko cɛfani ko haramu. Wa ko an k'an datugu ko n'a kɛra muso fani ye k'a kana kɛ fani fiyewu fani min seerilen don an na mɛ olu kɛn bɛ ka kolan don balontan kama. Ko 8 mars Bamakɔ quartier caman na u b'a kɛ sini dɛ. Ɔ nka o n'a kɛ o y'a sɔrɔ an y'a fɔ dɛ haramu don a tɛ bɛn ni muso taara ala ka danga b'i kan a b'i muso kan wa a ma ban dɛ karamɔgɔ min y'a ye k'a da de danga b'o kan. Ɔ n'i y'a ye karamɔgɔ tɛ kuma a kan dɔwɛrɛ tɛ o lisi min nana karamɔgɔkɛ muso b'a la a denmuso b'a la o tuma an tɛ ala ta fɔ an ka tɛmɛ balonko kuma kan. Ɔ o de ye gɛlɛya b'an kan. An b'a ɲini an badenw fɛ an balimamusow fɛ an k'an janto an danbe la an bɔkolo la kɔrɔlen la hali n'a ma kɛ diinɛtigi ye danbe jogo kɔrɔlen la hɔrɔnmuso tun b'a yɛrɛ dɔn bolili ma sɛnɛgɛ ma. Ɔ mɛ laji kelen n'o kɛra sanga wuli an fɛ o laji nalen ni tacɛ jununi ye ka n'a fɔ an kun. Ɔ n'i y'i dɔ i mago sara n'i y'i jɔ i t'i sira. Ala k'an ye jɔlenw na. Kira bonya kama. Amin. Nin bɛɛ ye sɛtanɛ kow de ye. Wallahi o don. N'o tɛ Ala ko fɛn o fɛn b'an surunya jɛnɛya la k'an kana kɛ. Kuma dumani b'a la. Jofini b'a la. Muso ka yɛlɛni jɛ b'a la walicɛ fɛ. Walicɛ yɛrɛ ka yɛlɛni jɛ b'a la walimuso fɛ. Nege kumaw b'a la. K'a fɛn yɛrɛkɛ b'a la. Nin bɛɛ ye haramu ye kuranɛ ko ten. Muso dɔw bɛ yen u taama o taama u b'u bolo ka taafe da yɛrɛ kɛ. I b'a ye maa ma la maa ɲɛnama tɛ han. Ayi. Muso kan ka janto a ka taafe bolo la. Lahala bɛɛ la. O tuma a b'a janto a yɛrɛ la. N'o kɛra fayida b'o la bonya b'o la karama b'o la. Mais n'a fɔra ko nin ye e balontan na. Sini ma sini ma e musokɔrɔbalama. Sini ma sini ma ayiwa e kɔrɔlenba dɛsɛlen. E den k'o kasɛtiw lajɛ. K'a ye nin ye maa ye boli la a kulɔtitigi. N dagaba n dagaba. O y'a kɛlen mɔgɔ sa ni ta tiɲɛ ye kun dɛ. O tuma sini e nalen kɛ misiri dunge n'a fɔra ko nin y'i ka balontan kasɛti ye i n'i ka kulɔti ba ani ka kulusi sina ba faralen kojugu tɛ i bɔlen kɔ hiji la o kɛ makɛ mɔgɔ sa ye o tuma jɔ kan ka fɛn dɔw to don dɔw yɛrɛ don kama k'a sɔrɔ a ma se bon an kan ka fɛnw to lahara kama ni mɔgɔ ma da lahara la fɛnw to i denw kama ani bɔkolo sabu n'i ba tun ye balo ta ni kulɔti ye ka e wolo o cogo la mɔgɔw k'o don i kulo la i lebulen b'i ka cɛlasigi kɛ bilahi mais n'o kɛra sanwuli ye o mɔgɔ sa selen a ma Ala k'an kunna ja n'an bɔra yen bisimilahi rahmani rahim an y'a sinsin Ala tɔgɔ barikama ye danfɛn man bon Ala min ye Ala min ye k'o daminɛ n'a bɛ k'o laban faamaw ka faama diɲɛ hinɛ lɔbɔlen masa ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen Ala nin ye tiɲɛ ye dɛ Ala ye diɲɛ hinɛ lɔbɔ kafiri ni silamɛ musabusabu n tɛ foyi la bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ nɛɛma la mais a ma Ala ko lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye Ala de ye a ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bila ka mɔgɔ dɔw kɔnɔ minnu welela ko Ala danayabaa cɛmanw a n'a musomanw muminuna wali muminatu n'a fɔra mumini est ce que o forokiyatigiw ko ye n'a fɔra mumini o ye jalamugutigiw ko ye n'a fɔra mumini o ye muso balontannaw ko ye mumini ye muso kulɔtitigi ye mumini ye mɔgɔ ye mɔgɔ min dara Ala la ka jɛ a nege kɔ ka Ala ta kɛ i dalen kɔfɛ Ala la ka jɛ i nege kɔ k'i tilen ka Ala ta kɛ a bɛ f'o ma ko mumini ni cɛ don ni muso don muminatu mais anw y'a kɛ yɛrɛ sago kɛ ye n bɛ diya ye ɲɔgɔn mɔgɔ sa ni ɲɔgɔn ta tiɲɛ mais o bɛɛ bɛnna ka tila ka n'an tɛ turu k'an ye mumini ye an b'o gɛlɛya la dɛ Mali yɛrɛ bɛ dangan min na bi a gɛlɛyara kosɛbɛ an ka sous région dɔw bɛ yen n'o ye jamana dɔw b'an kɛrɛfɛ yan olu kɛn bɛ ka danaya da Mali ka silamɛya la mais olu dɔw ye ko haramuya ka jamana kan Mali y'o daga Ala ye min haramu kuranɛ na bilahi sisan o nana ni fɛn dɔw ye ze ko pupedeni pupedeni o kɛn bɛ k'a dilan k'a kɛ muso ye muso qualité min ka di ye o ɲɔgɔnna de don c'est à dire muso mariki min ka di a b'o ɲɔgɔnna dilan mana na k'a kɛ komi mɔgɔ ta ye k'a bonya komi o ɲɔgɔnna e yɛrɛ mago bɛ forme min na muso la k'a k'o ye kuma a n'a tɛmɛsira don ka n'o feere cɛw ma 6 miliyɔn 5 miliyɔn cɛw bɛ kan k'o sa fo cɛ dɔw b'a fɔ u ka kuma na ko a ka di furu ye sabu ko nasɔngɔ bɔ t'a la muso ye dusukasi bi ko t'a la u bɛ jɛ o mana fɛ o kɔni o denko bannen sa o nka jɛ bi k'o mana fɛ bon o kɛra min kɛ an balakaw wulila ka marche dɔ kɛ ko vraiment k'u ma jɛn n'a ye ko nin man ka kɛ ko muso wo lebu ka dilan ta k'o man ka kɛ o tuma u ye kuma fɔ an ye k'an bɛ mun fɔ an ye min fɔ an y'o fɔ mais an ye min fana fɔ an balakaw fana ɲinɛna kosɛbɛ cɛ cɛya dilanna Faransi k'a dilan Ameriki k'a dilan tubabu jamana kan k'a kɛ sɛntiri ye musow b'a sa ka siri cɛ la ka musow kama musow bɛ jɛnɛya kɛ musow la ni cɛ cɛya de ye ni a mananama ye o dilanla o bɛ san 5 bɔ anw k'o y'an ɲɛ na musow ma foyi f'o la hali kelen mais musow dilanna a ma tɛmɛ kalo 2 kan mankan wulila musow yɛrɛ de mankan wuli k'u ma jɛn n'a ye sabu o kuma in mina o fɛn in mina musow de san ka buru ne y'a fɔ aw ye kasɛti caman na n ko ni min muso mara ka ɲɛ ni sunkuruba y'a tɛgɛ ta a b'i haramuya bilahi cɛ yɛrɛ dilan bɛ k'a kɛ mariki min ka di i ye a kumabaw bɛ yen jamanjanw bɛ yen surumanw bɛ yen e yɛrɛ mago b'a la cogo min na santiri de don musow b'a siri u cɛla walimusow kama o bɛ dilan Faransi an ka sunkurubaw bɔra Bamakɔ Mali la yan ka t'o santiriw san Faransi ka na walimusow kama ka na etaziw jɔ a kama yan nka foyi ma b'o la An ye kan bɛɛ fɔ musow m'an dɛmɛ faama m'an dɛmɛ mais musow dilanna pupedennin na a ma tɛmɛ kalo kelen kan bɛɛ musow ye marche kɛ k'u ma jɛn n'a ye. I b'a dɔn o yɔrɔ la k'an bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ nka an tɛ ɲɔgɔn fɛ. An tɛ ɲɔgɔn fɛ. Cɛ lebu dalen mana kɔnɔ o ye min kɛ diɲɛ na yan hakɛ si t'a la mais muso lebu dara mana na musow ko k'u ma jɛn n'a ye. N'an ma Ala ta kɛ balawu bɛ na dɛ a b'an bɛɛ sɔrɔ. Sabu cɛw ka balawu nana Ala ta kɛbaliya musow ka balawu filɛ ka na Ala ta kɛbaliya balawu bɛ na ze o tɛ maa si to yen. A bɛ dɛ. Ala ko n'an ma siran ɲɛ ka Ala ta kɛ Ala bɛ na ni ko ye a ka jamana kan a n'a ka sigida la n'a ka mara la a bolo tɛ se ka min filɛ. A pɔsɔni donna jamana dɔw la an kɛrɛfɛ jamana dɔw olu y'a minɛ k'a fara fara ka fa bɛɛ kɛ faloko ye mais Bamakɔ yan u y'a yira n na k'a fɔ a bi yan hali bi journalistes taara ɲininka an ka so k'a bi yan animateurs taara ɲininka radio baarakɛlaw k'a bi yan k'an ka hakilila ye mun y'a la hakilila min b'an fɛ dɔrɔn an ka jamana ko de ban dɔ filɛ an bolo. E ka jamana filɛ faama kɛra so ye jamana filɛ moriw kɛra maa faala ye jamana filɛ musow kɛ ni laadiri ye u bɛ cɛw tɔɲɔ jamana filɛ cɛ kɛ ni laadiri ye u bɛ da sago muso kan jamana filɛ denw kɛra dangaden ye jamana filɛ wolo yɛrɛ bɛna jɔ sa sabu n'an ye pupedennin ninnu sa o kɔni baara tɔ bannen o denko bannen ni mana tɛna den kɔni kɛ o denko bannen ɔ cɛw yɛrɛ bɛ ka u dusu gosi neti kan n'o kuma ye ko hali a ka di muso ye. Allahu akbar subhanallah. N tɛ lebu kuma da ye. F'u b'a fɔ ko a ti maa tɔɔrɔ a ti maa dusu kasi ko an ka labi k'o t'a la. Ko nasɔngɔ t'a la. O tuma n balimamuso nin ye lebu dɔ fɔlen fana dɛ. Sabu a fɔra ko a ye n kɛlɛ bi k'o t'a la. A ye min b'i cɛ kɛlɛ n ko nin ye ko ye. A ye ne kɛlɛ bi k'o t'a la. A ye n dusu tɔɔrɔ bi k'o t'a la. O tuma min b'ale dusu suma o de kɛra manani ye. Siga t'a la. N tɛ kabako da ye. O tuma an b'a dɔn n dɔgɔ ni danbe n'an seginna danbe ma dɔɔni ka hakili kɛ ka baara kɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ɲinɛna n'o tɛ ni i fa kun ye pupedennin san ni Ala sɔnna ma i kun tɛ na. Ni i ba kun ye ayiwa sandiri siri cɛya sandiri siri cɛw kama musow kama walahi an tun tɛ wolo. O tuma an ka segin danbe la ka segin hakili la ka segin kɔrɔlen la hali n'an ma kɛ diinɛtigi an bɛ fɛn dɔw ye ka fɛn dɔw jaabi sɔrɔ karamɔgɔ ko t'u la. Ala ko jɛnɛya ko tɛ yan k'an kana gɛrɛ a la jango k'a kɛ jɛnɛya gɛrɛ kɛra a la ka jɛnɛya kɛ cɛ ni cɛ y'a kɛ muso ni muso y'a kɛ cɛ y'a kɛ muso la muso yɛrɛ kɔfɛla fɛ kuranɛ ko o ye haramu ye fo ka tila ka mana dilan a la kun sandiriw dilan a la a tɔ ye dɔrɔn mana wɛrɛ dama ka jɛnɛya kɛ dɔrɔn mɔgɔw kɔni y'a ban sa ka don manaw na a tɔ ye mana wɛrɛ dama ka wuli ɲɔgɔn fɛ a baara wulila dɛ. N'a fɔra ko nin y'an ka jamana taabolo ye nin bɛɛ la an bɛ tulo b'a la ko gɛlɛya b'an ka jamana kan ko wari t'an kun cɛw bɛɛ ko ko muso wari ka ca an yɛrɛ bɛ tile k'o fɔ kɛcɛ la ko muso wari ka ca mais muso kelen furu wari ani 6 miliyɔn e ka filɛ bani mana 6 miliyɔn muso kelen 20,000 an ye fa bɛɛ kɛ mankan ye yan mais 6 miliyɔn donna mana na a lajɛ dɛ. Ɲɔgɔn kɔfɛ kuma t'a la nin bɛ kɛnɛ kan koyi 6 miliyɔn donna mana na ka mɔgɔ ɲɛ a la 20,000 donni muso la dɛsɛ kɛra o la an fɛ jeunes bɛɛ ko an tɛ se ka muso furu ko wari t'an kun sabu wari de b'a kɛ mais mana pupediri b'u bolo dɛ a caman kɔni faantan bɛ se ka nin san nin waritigi baara ye faantan caman tɛ musotigi ye yan ɔ mais faantan bɛ se ka mana san 6 miliyɔn e yɛrɛ ka tilela ko kɛ bɛ k'i kɔnɔ kuwa e ka daraka ko kɛ bɛ k'i kɔnɔ kuwa e bɛ se ka 6 miliyɔn don manajala la. Ala k'a bɛ sɔrɔ aa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ an tɛ an ka jamana in ka ko ban dɔ don jamana bɛ taa min na diɲɛ bɛ wuli sɔɔni a ti mɛn walima an ka jamana ta bɛ tiɲɛ bilahi an bɛ ka taa sira min kan a taa sira cɛ ka jugu e ka faamaw filɛ bani ni min sigira fanga na o bɛ ɲinɛ diɲɛ bɛɛ kɔ a ka mara a denw n'a musow a n'a jɛnɛyakɛɲɔgɔnw hɛrɛ bɛɛ bi jamana fɛn bɛɛ bi cɛ ka taa ye aw ta bɛ kɛ kulobɔ ni ayiwa ɲɛni si bɛɛ ye o bɛ tila ka bɔ k'an k'an basigi ko an kana futinɛ wuli ɔ k'an basigi k'an don dugumɛnɛsoda la o ka gɛlɛn dɛ Faamaw sigi bɛ fauteuil sanfɛ jamanadenw bɛ ndiringensoda la dugumɛnɛ bɛ ka mɔgɔw kin faamaw ko maa si kana wuli ko bɛɛ k'i sigi de sigiyɔrɔ k'a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ wa wuli k'i sian Ala k'an kunna diya n'an bɔra yen wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim an bɛ sɔli kira fɔlɔ ni kira laban kan. Makankaw ka Muhamadu. Madinakaw ka Muhamadu. Hashimiw ka Muhamadu. Kuresiw ka Muhamadu. An bɛ sɔl'a kan. Diɲɛ ka Muhamadu ani lahara ka Muhamadu an bɛ sɔl'a kan. Diɲɛ ni lahara dara cɛ min kama Muhamadu an bɛ sɔl'a kan. An bɛ sɔli kira kan. N'o ye Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Ala ko ne Alahu taala ye diɲɛ da kira min kama ne kama o de ma. Muhamadu min ye sabali jɔn bɛɛ fa ye. Muɲuba bɛɛ fa. Jogo ɲumantigiw fa. Kira min bangena fo ka taa bila dingɛ na ma walejugu kɛ. Ayi. Muhamadu. Muhamadu min tɔgɔ ka di danfɛn bɛɛ tɔgɔ ye. Ahamad. Muhamadu min tɔgɔ ka sanu danfɛn bɛɛ tɔgɔ ye. Hamidu Mamudu Wahidu. Muhamadu min ye jogo ɲumantigi Muhamadu ye. Kira min cira ka kɛ kira ye. Ko ka na jogo ɲumanya dafa. Ka laadiriya dafa. Ka danbe dafa. Ko ka nabi ɲuman tɔw ka fɔlen sɛbɛntiya. Ka na kira tɔw ka fɔlen sɛbɛntiya ko ka jogo ɲuman dafa. Cikun foyi ma ye kira la Ala ka kuma ni kira ka kuma la. Ko fɔ jogo dilanni. Mais aw k'a lajɛ dɛ. Muhamadu taara nin y'a san joli ye san kɛmɛ ni san 1000 ni dɔɔni. Aw 1400 ni kɔ san 1300 ni kɔ la. E k'a filɛ jogo qualité min bɛ diɲɛ na bi. A gɛlɛyara dɛ. Ni kira Muhamadu nana bi. Muhamadu tɛ silamɛw dɛsɛ. Misiri cayara dugukolo kan. Hinɛ bɛ ka ban. Wajulikɛ kelen cayara Mali kɔnɔ. Laadiriya bɛ ka ban. Mais e ka nin filɛ ba nin ye kabako ye. Wa a ma ban. Silamɛ de kɛra birifini de ye k'o biri an na walasa ka walejugu tɔ kɛ. I bi a forokiyatigi caman ye. Baara foyi t'u la jɛnɛya kɔ bilahi. Mais forokɛ in bɛ don. Kɔlɔsi in bɛ minɛ bolo la. Walasa ka danaya ɲini. Sabu anw fɛ Mali la forokiyatigi ni kɔlɔsitigi ye karamɔgɔ de ye anw ka jate la. O tuma pour que danaya ka ɲini u b'o de don ka fɛrɛ walimusow la. Bamakɔ yan mori min bɛ Bamakɔ yan n'a tɛ jɛnɛya kɛ o ka dɔgɔ dɛ. Bilahi. Mais ni min mana bɛɛ ko ko lata karabu sen na. Ne proche jamais à l'adversaire. Mais o y'u taala ye dibi la. E ka bɔ k'a fɔ an kana jɛnɛya kɛ kɛnɛjɔla kan. E ka don so kɔnɔ ka jɛnɛya kɛ. Ka tila ka bɔ k'an kana kɛ. O tuma nɛgɛ t'an na wa? An k'a lajɛ kɛ. Wa a ma ban dɛ. Muso caman bɛ disa biri. A caman ye cɛ tɔɲɔni ni jɛnɛyakɛla ye bilahi. Caman bɛ disa biri pour que ka se ka fɛrɛ jɛnɛya la. Cɛ bɛ da o la a bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ a la. A disani bɛ caman kunkolo la. Aa a caman ti don ka da yɔrɔ kelen dɛ. Abada. Wa a ma ban dɛ. A disatigi caman bɛ suya la dɛ. Mɔgɔ sogo ɲimi yɛrɛ bilahi. Pour que danaya ka sɔrɔ. Sabu olu bɛ danaya ɲini danaya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min ni mɔgɔw bɛ da o la ka ɲinɛ o kɔ. U bɛ don yen de. O tuma n'an ko disa bɛ danaya la. O tuma o bɛ don disa la. Pour que ka danaya sɔrɔ. Danaya sɔrɔlen kɔ pour que ka se ka fɛrɛ mɔgɔw sogo ɲimini ma. An b'o gɛlɛya la jamana in kɔnɔ yan. Jamana in taa man di ɲɛfɛ dɛ. A bɛɛ kɛra tiɲɛnikɛla ye bɛɛ ko n yɛrɛ ko n yɛrɛ ko. A jateminɛ du kɔnɔ du tiɲɛ fɔla duden si t'a fɛ. Wa a ma ban dɛ du kɔnɔ bi bɛɛ bɛ ka girin ko n yɛrɛ ta. N'o tɛ n'an girinna ko du ta du ta bɛ sɔrɔ sa. Nka bɛɛ bɛ ka girin de ko ale yɛrɛ ta. Si mɔgɔ tɛ si ta la ko n yɛrɛ ta. Bon n'i ye bɛɛ bila ko bɛɛ k'i ta ɲini. Marifatigi k'a ta ɲini. Marifanta k'a ta ɲini. Aa marifanta t'i ta sɔrɔ dɛ. O tuma a ye to an ka jamana ta ɲini. An k'an ka sigidaw ta ɲini. An k'an ka duw ta ɲini. An k'an yɛrɛ ta to yen. Mali la yan fɛn o fɛn mana ɲɔgɔn sɔrɔ yan privé ni public la. O public ko bannen. Taa dɔgɔtɔrɔso la Gabriel Touré la. Dɔgɔtɔrɔ b'a f'i ye ko i bɛ sɔrɔ n ka clinique la ntɛnɛn. Mais i bɛ yɔrɔ min na o tɛ dɔ ye yan. Mais o bɛ to yen sabu o jamana kɛsi de. O to yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n ka clinique la ntɛnɛn nin yɔrɔ in na. Walima u bɛ na ni arajo dɔ sɛbɛn ko e kan ka arajo dɔ kɛ. Walima e kan ka jolita dɔ kɛ. Walima e kan ka eko dɔ kɛ. O bɛ dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ sɛbɛn k'a yɔrɔ sɛbɛn. K'a sɔrɔ o y'u ka clinique yɛrɛ de ye. A tɛ se ka kɛ yɔrɔ si n'o tɛ. N'i taara n'a ye yɔrɔ min ko yan dɛ ko k'a bɛ quartier dɔ nin na. I bɛ taa n'i y'a farati don min a tɛ garde la dɔgɔtɔrɔsoba la. N'i taara o don i b'a sɔrɔ a bɛ baara kɛ yen. O yɛrɛ y'a ka yɔrɔ ye. O y'a ka wari ɲini yɔrɔ ye. Jamana ta yan mɔgɔ t'o la. An ka jamana furaw bɛ suɲɛ. Jamana sangew bɛ suɲɛ. O bɛɛ bɛ cɛ ka taa clinique la. Ni clinique y'a ye mɔgɔ min mana n'o bana in ka jugu. Pour que o tigi kana na san bolo ka tɔgɔ cɛ s'a ma. A bɛ o yɔrɔ bɛɛ b'i kɛ k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la. Bɛɛ bɛ taa san bolo yen. Ɔ n'o taara sisan fo ko dɔgɔtɔrɔ tɛ baara la koyi. Ne clinique o clinique n'a ka maa su ka ca. Mɔgɔw tɛ yen fɛ. O tɛ yen fɛ dɛ. Saya réunion t'o la o tɛ yen fɛ. Dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yen. Banabaatɔ wɔɔrɔ b'a a so kɔnɔ. A ko ntɛnɛn kelen sara. Tarata kelen sara. Araba kelen sara. Alamisa kelen sara. Juma kelen sara a tɔ tora kelen ye. Sibiri m'o sɔrɔ yɛrɛ a wulila ka tɛmɛ bana banna pewu. Ale yɛrɛ de sira ɲini pewu. Bana yɛrɛ de banna pewu mais o y'a sɔrɔ a dalen don sɔrɔ min bɛ ka don fɛn min bɛ ka kɛ. A tɛ kuma. Mais kabini n'a a ye ɲinɛni kɛ fɔlɔ fatuli fɔlɔ min kɛra ko o taara min. A fɔra k'o sara. O kɛra ka o don kuma bannen. Dugu wɛrɛ jɛra kelen wɛrɛ sɔrɔ kun a k'o sara k'o sara. O kɛra don kuma bannen. Dugu wɛrɛ jɛra anw ma ɲininka dɛ. Ayi o tɛ yen min kɛ. A yɛrɛ samara don. O kɛra bannen pewu n'i tɛ saya fɛ koyi. Saya b'an sɔrɔ a nɛsɛlen de bilahi. Ne n'a fɔ ko saya yɛrɛ fɛn dɔ k'a bɛ ci bila an na ko misira la na. Aa a bɛ kɔni dɛ. Mais k'a sɔrɔ ni degun dɛ. Fɔlɔ saya tun bɛ na ten yɛrɛ de. Saya tun bɛ taama ka na hali tile. N'a ye labɛn kɛ jɔn Ali ye. Ne nana nɔfɛ k'a k'a labɛn sisan. Fɔlɔ a tun bɛ kɛ ten de. Mais saya de ye Ala deli ko Ala ka dimina n'ale ma min ka don ani mɔgɔw cɛ. Mɔgɔw kana ale ye dɛ. N tɛ ko a ti ja. Parce que n'a an yɔrɔ o kan. Tubabu kɔni min a tun bɛ don dɔ k'a minɛ. K'a fɔ tɔmɔ kana ko n mago bɛ mɔgɔ la. E bɛ se k'ale faga cogo la nka faransi président. Fa man di dɛ. Kɛnɛjala kan. Ala ko sa n ye dimina d'i ma. N y'i don kalo dibi la maa si t'i ye. A bɛ n'i sɔrɔ tigɛ aw ɲɛ tɛ foyi la. Nka min kan ka sa o ɲɛ b'a la dɛ. Min kan ka sa o b'a natɔ ye mais o tɛ se k'o lakali maa si ye. Ala k'an kunna diya. O tuma kira sanuma de jogo ka ɲi bɛɛ ye. Ale nana ni jogo ye. Ani danbe ni laadiriya ye. Wa kira ma foyi ɲini an fɛ k'an k'an tilen. N'an dara Ala la k'a fɔ Ala ko ye tiɲɛ ye. I tilen. I bɛ min kɛ a ka kɛ ɲuman ye. I bɛ min fɔ a ka kɛ ɲuman ye. I yɛrɛ bɛ min kɛ dogo la o ka kɛ ɲuman ye. Wa ko lahara ko Ala bɛna segin fɛn bɛɛ kan. Bilahi. Ala y'i kali kuranɛ la ko lahara don. Ni Ala n'an ka kiraw ɲininka. N'a y'a sɔrɔ n y'u bila min na n'u y'a kɛ. Ala k'a kale ko ale Ala na kiraw ɲininka. O tuma e min tɛ kira ye. Hali bi e ko ko lahara ko k'e dan t'a la. Ala dun y'i kale a ka Alaya la na kiraw ɲininka. O tuma lahara bɛ se dɛ. O tuma yanni lahara cɛ sa an ka ɲuman kɛ ka kɛ laadiri ye. An k'an tilen. An k'an jogo ɲɛ. Bonya b'o kɔnɔ karama b'o kɔnɔ n'o ma kɛ an tɛ fɛn na dɛ. N'o kɛra fana an ka ɲinifɛn caman bɛ yen o bɛ sɔrɔ. Mais n'o ma kɛ an n'a ye dɛ. Ala k'an bɛ sababu ma. An bɛ sɔli kira somɔgɔw kan. Ani kira ka sahaba ɲumanw. Kira ka sahaba dɔw bɛ yen. N'i ko kira ka sahaba mɔgɔw b'a miiri k'a bɛɛ bɛ arijinɛ na. Mais kira ka sahaba dɔw bɛ yen olu ko ko Ala ye danfɛn bɛɛ. Sahaba kɔrɔ de ye ko kira jɛɲɔgɔnw. Mais mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛ se ka k'i fɛ yan. Ayi. Kira ka sahaba dɔw bɛ kira juguya la o y'a ɲini kira ka malo o y'a ɲini kira ta ka tiɲɛ. Fo ka taa se kira ka saya ma o ma kɛ kira fɛ. O sahabaw bɛ yen. N m'o dɔn dima joona n dɛmɛ dɔn. Sahaba dɔ. U ye kira ɲininka don dɔ k'a ɲininka k'a ɲininka. Ɲininkali cayara ka caya ka caya. Kira ko he silamɛw. K'a kana ɲininkali dɔ k'a ka kira la n'o tɛ k'a b'a ka diinɛ gɛlɛya. Ala ma kuma fɛn min kan. Ala kira ma kuma fɛn min kan. Ne ye kira gɛn ka don o da fɛ. Ko fɔ kira ka kuma o kan. E bɛna t'o la fɔ Ala bɛna fɛn dɔ fɔ o la. E y'o kira o a si ma sigi ni min ye. Misali la a bɛ se ka ɲɛ kuranɛ bɛɛ Ala m'a fɔ ko kɔlɔsi. Mais n'a ye kɔlɔsi ko kuma guwan kira da la k'o gan. Kira bɛ se k'a fɔ ko Ala bɛ se k'a fɔ kira ye mɔgɔ dɔ f'u ye ko bi kɔlɔsi ko bɛ taa. A yɛrɛ hakili kun tɛ min na o bɛ se ka fɔ a la. Ɔ pour que o kana kɛ kira ko a kana question poser kira kun. Question min nafa t'a la. O bɛɛ la o bɛ kan ka question poser kira kun. Bon kira dimina. Kira diminen sinna k'a fɔ ten. Ko nin tɛ baasi ye dɛ, ko ni fɛn o fɛn ka di min ye ko k'o posé k'a b'a bɛɛ jaabi. Ayiwa. Sahaba dɔ bɛ yen, ale diminen de sinna k'a fɔ ko Muhamadu. Ko ne bɛ fɛ k'e ɲininka quoi. Kira ko naamu. Ko yala ne Muhamadu ne fa ye jɔnni ye de? Kira ko e fa jumɛn? K'a wolofa. Ayiwa. Ko ale wolofa ye jɔnni ye? O ye silamɛya kiri dɔ ye. Ayi. O ye diinɛ kiri dɔ ye. Ayi, o t'a la. O ye wajuli sen dɔ ye. Ayi. Kira ko e ye ɲɛmɔgɔden ye. Ko i bɛ karisa ka so ko i fa y'o ye. I fa t'o ye. I fa de ye karisa ye, o filɛ dugu dɔ nin na ye. E ye ɲɛmɔgɔden ye. Bilayi Bukari de ko ten. Ko kira ko ko cɛ ye ɲɛmɔgɔden ye k'a fa yɔrɔ fɔ a ye. Mais a mago tun bɛ yɔrɔ min na o ye nin ye o. Walayi. Maa maa bɛ du kɔnɔ n'a t'a yɛrɛ dɔn. N'i y'a yɛrɛ fɔ a ye. A b'a dɔn a mago tun bɛ a mago. A b'a fara ɲɔgɔn kan. A b'a fara ɲɔgɔn kan. A jateminɛ hali maa min ka kuma ye an ka du an ka du. A caman tɛ a la dɛ. An ka du an ka du. E maa ni du b'i wolo wa? Ayi. I fa ye baara kɛ n'o y'a san. N'o kɛra i fa ye. A cu sumaya. Walayi. Mais maa maa ka duko kuma ka bon kosɛbɛ. Aa han. Bamuso soteli nana caman ye dɛ. Ala k'an kunna diya. Amin. O tuma kira ma foyi ɲini an fɛ. Jogo kɔ. Wa kira ma ci foyi kama. Jogo kɔ. Wa silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye jogo kɔ. Tiɲɛ. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Ala k'an jogow ye. Amin. Kira n'a zuriyaw kama. Amin. Sallallahu rasul. Sali. O kɔ n'an bɔra yen. An bɛ dakuruɲɛ fitinin fɔ kabila sujudu kan. Ani baada sujudu kan. Ayiwa. Ala k'an bɛ sababu ma. Kabila sujudu. Ani baada sujudu. N'o ye seli kabula. Ani seli baada. Kabula kɔrɔ ye. Ko ɲɛbila sujudu. Ɲɛbila kɔrɔ ye ko sujudu minnu bɛ kɛ ka kɔn. Salamu bila ɲɛ. Baada kɔrɔ ye ko kɔfɛ sujudu. Sujudu min bɛ kɛ salamu bila kɔfɛ. Kabila sujudu ye ɲɛbila sujudu ye, c'est-à-dire seli la. N'i bɛ seli kɔnɔ n'i ye dɔ bɔ seli la. O tɔgɔ ye ko kabila. Yanni i ka salamu bila i bɛ ten duuru ko fila kɛ i sigilen. Tahiya kalannen. Ka sɔrɔ ka tahiya kalan ka salamu bila. O ye tahiya siɲɛ fila. Salamu kelen. Tuma min na n'i ye dɔ bɔ a la. A bɛ f'o ma ko kabila. E ye dɔ bɔ a la. Masalan fatiya kalannen kɔfɛ. Sura min kan ka da fatiya kan. Jogo fila fɔlɔ la. E ye fatiya kalan k'o ban. E ɲinɛna sura dali la kan. Seli ma tiɲɛ dɛ. Taa ni seli ye. Ni seli banna. Tahiya mana kalan k'a ban kana salamu bila dɛ. I sigilen to i ka te turu. K'a wuli k'a turu k'a wuli. A bɛ f'o ma ko kabula. I bɛ tahiya kalan o sigiyɔrɔ la. Ka salamu bila kini numan fɛ a ka seli ɲɛna. O ye tuma min na n'i ye dɔ bɔ a la. Fatiya kɔfɛ i kan ka sura dɔ da ka jogo fila fɔlɔ la. Misala selifana seli ye jogo naani ye. Jogo fila fɔlɔ ni bisimilayi banna sura maninja kuranɛ na walima haya maninja kuranɛ kɔnɔ. I b'o da fatiya kan jogo fila fɔlɔ la. Jogo fila laban ninnu. I b'o kɛ dɔrɔn fatiya dama. O tuma fatiya kɔfɛ min kan ka da kan. E ko bisimilayi fɔ wala dɔn n'a y'o fɔ dɔrɔn e taara kibere minɛ na. Seli ma tiɲɛ dɛ. Tɛmɛ ni seli ye. Ni seli banna. I bɛ te turu k'a wuli k'a turu k'a wuli tahiya kalannen kɔfɛ yanni salamu ka bila. A bɛ f'o ma ko sujudu kabila. O tuma a filanan ye jumɛn ye? O ye ka gunoni kɛ bangeli yɔrɔ la. Fɛn min kan ka seli min mankan kan ka bɔ cɛ fɛ. Ko muso ka seli si mankan ti bɔ. Ɔ cɛ kan ka seli min mankan bɔ. N'a y'o mankan dogo. A ye dɔ bɔ a la. I kan ka seli min mankan bɔ. Safo seli jogo naani fila mankan bɛ bɔ. Ayiwa fitiri jogo saba fila mankan bɛ bɔ. Fajiri jogo fila fila mankan bɛ bɔ. O tuma mankan kan ka bɔ yɔrɔ min na ni seli ye. N'i ye mankan jigin kɔnɔ o yɔrɔ la. E ye dɔ bɔ seli la. Tahiya kalannen kɔfɛ. I bɛ ten duuru ko fila kɛ ka tahiya kalan kun ka salamu bila. E m'a ye ni arajo mankan ka bon. I b'a fɔ ko cɛ ko taa dɔ bɔ arajo mankan la dɛ. A mankan b'a la ka dɔ bɔ a la. Dɔ fara a kan. Dɔ bɔ a la. O tuma seli mankan kun ka bon. E ye dɔ bɔ a la k'a to i kɔnɔ. A dun mankan kan ka bonya. O tuma i ka seli ma tiɲɛ. Seli mana ban i bɛ kabula kɛ. A bɛ f'o ma ko kabila sujudu. O tuma kabila sujudu arabukan don. A tɔgɔ de a bamanankan de ye tenduruko fila min bɛ kɛ yanni salamubila cɛ. O bɛ kɛ tuma jumɛn? Tuma min na n'i ye dɔ bɔ seli kɔnɔ. Filanan de ye ni i ye ayiwa gundoli kɛ bange yɔrɔ la. A ma a sabanan n'o ye fɛn minnu bɛ jɔn bila a bɛ kabila kɛ. A sabanan o de ye kibaru ayiwa toyili. Kibaru toyili. Parce que i kan ka Alahu akibaru min kɛ i ɲinɛna o kɔ. Misali e ye bisimila kala k'a ban ka sura dɔ kala. I kan ka taa rukuyi la n'o ye kibereminɛ ye. I birima Alahu akibaru fɔ. E yɛrɛ birilen a dɔn i m'a fɔ. Kana wuli bilen dɛ. Seli ma tiɲɛ dɛ. Tɛmɛ ni seli ye. Ni seli banna i bɛ tenduruko fila kɛ yen salamubila cɛ. O kabila i ye dɔ bɔ a la. Sabu kibaru de kan ka fili mɛ e m'o fili. Ɲinankɛ o min kɔ o tuma kabila bɛ kɛ k'o dilan. O ye a sabanan ye. A ma a naaninan tahiya kalanni toyili. Ni mɔgɔ min ye tahiya kalan to yen ayiwa e bɛ kabila kɛ. Tahiya kalan to yen. A kɛra i ɲinɛna kɔ a kɛra i y'i sigi dɔrɔn ka wuli o i bɛ kabila kɛ. Misali la jogo naani ye seli fana ye. I ye fila kɛ i kan ka sigi ka tahiya kalan. Ɔ fila kɛlen o de ka sigi i ma sigi dɛ. E wulila e yɛrɛ y'a dɔn i wulitɔ i y'a dɔn i kan ka sigi sisan. Seli ma tiɲɛ dɛ wuli ka taa. Seli mana ban kana salamu bila dɛ. Tenduruko fila kɛ a bɛ f'o ma ko kabila ka tahiya kalan ka salamu bila. Tahiya kalanko fila salamu bila siɲɛ kelen o de ye kabila ye. Tuma min na n'i ye dɔ bɔ. A ma o ye a naaninan ye. A duurunan sa sigili fɔlɔ toyili. Ɔ i y'a ye o dɔ nin ye sisan. Sigili fɔlɔ i kan ka sigi i ma sigi. I wulila i yɛlɛla. Ɔ i dun y'a dɔn i kan ka sigi. I jɔlen i kan ka miiri ten ko ee nin ye jogo naaninan yɛrɛ sa nin jogo sabanan yɛrɛ. N kan ka sigi sisan. E dun ma sigi i wulila ka ban. Kan'i sigi bilen dɛ. Tɛmɛ n'i ka seli ye. Kabila bɛ kɛ k'a dilan. O ye a duurunan ye. A ma a wɔɔrɔnan sami Alahu liman hamida fɔli n'i y'o to yen seli ma tiɲɛ dɛ. I ye dɔ bɔ seli la. Kabila de bɛ kɛ k'a dilan. Sami Alahu liman hamida. I wulitɔ ka bɔ kibereminɛ na i bɛ kumakan min fɔ. Sami Alahu liman hamida. N'i ɲinɛna o fɔli la seli ma tiɲɛ dɛ. Ni seli banna i bɛ kabila kɛ. N'i ye tenduru laban kɛ ka i wuli k'i sigi tahiya kalan i tɛ salamu bila dɛ. I b'i ŋaniya siri k'i bɛna i ka seli dafa k'i te turu ka wuli k'a turu ka wuli ka tahiya kalan ka salamu bila. A bɛ f'o ma ko kabila sujud. O ye a wɔɔrɔnan ye. A ma a wolonfilanan n'i ɲinɛna ka jidili kɛ ka tila ka nagasili kɛ n'i ye dɔ fara a kan o ye jidili kɛlen ye. I tila ka dɔ bɔ a la o tuma i bɛ kabila kɛ. I ye dɔ bɔ seli la o seli kelen in ma ban dɛ. E tilala ka dɔ fara kan ye. I ye dɔ fara ka ca i ye jidili kɛ fɔlɔ ka nagasili kɛ. C'est-à-dire i ye dɔ fara seli kan o seli kelen na o tila ka dɔ wɛrɛ bɔ a la kun. Misali la selifana seli ye jogo naani e y'a kɛ jogo duuru ye. I ye dɔ fara a kan o ye jidili kɛli ye ka tila ka nagasi kɛ. Bon nagasi ye jumɛn ye? I kan ka ayiwa sami Alahu liman hamida min fɔ i ɲinɛna o fɔli la. O kɔrɔ i ye dɔ fara seli kan n'i ye dɔ bɔ seli la kun. O tuma i b'i kabila sujudu kɛ. Bi taa in kɔfɛ kuma t'a la bilen dɛ. Kabila sujudu kɔni y'o bannen ye. Kabila sujudu tuma min na n'i ye dɔ bɔ seli la tahiya kalanni laban i tɛ salamu bila dɛ. I bɛ ŋaniya siri ko Ala n bɛna tenduruko fila kɛ i ka n ka seli dafa ka di yan. I b'i te turu ka wuli k'a turu ka wuli i bɛ tahiya kalan i bɛ salamu bila. A bɛ f'o ma ko kabila sujudu. O ye tuma min na n'i ye dɔ bɔ a la. Fatiha kalannen kɔfɛ sura min kan ka d'a kan i m'o kɛ o tuma i bɛ kabila kɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ fana gundota min kan ka kɛ i bange k'o yɔrɔ la. Bange gundo yɔrɔ la i ye bangeli kɛ i bɛ kabila kɛ. Kibaru toyili i bɛ kabila kɛ. Sami Alahu liman hamida toyili i bɛ kabila kɛ. Tahiya toyili i bɛ kabila kɛ. Sigili yɛrɛ fɔlɔ toyili i bɛ kabila kɛ. N'i ye jidi kɛ ka nagasi kɛ i bɛ kabila kɛ. A bɛ fɔ o ma ko kabila sujudu. Mais baada sujudu sa baada kɔrɔ ye min ye k'o kɔfɛ sujudu. O kɔrɔ ye salamu bilalen kɔfɛ ten duuru min bɛ kɛ. Kabila ka kɔn. Kabila o kɔrɔ ko ka kɔn. Baada o kɔrɔ k'o kɔfɛ. O tuma ka kɔn o de ye kabila ye yanni salamubila cɛ. Ɔ baada o de ye salamubila kɔfɛ sa. Seli bannen kɔfɛ. Seli bannen ti wuli dɛ, i b'o dilan o nɔ na. O bɛ dépend tuma min na n'i ye fara seli kan. Tuma min e ye fɛn dɔ fara seli la min tɛ seli la, o tuma i bɛ baada kɛ. O ye fɛn wɔɔrɔ ye. O fɔlɔ ye min ye, ni min filila ka kuma k'i to seli la, i ka seli ma tiɲɛ dɛ, nka i bɛ baada kɛ. K'i to seli la, i filila, i ko he. Ɔ i ye fɛn fara a kan. Ɔ nka n'i ma da n'i ma tɛmɛ o kan, seli ma tiɲɛ dɛ, i bɛ tɛmɛ n'i ka seli ye. Seli mana ban, salamu bilalen kɔfɛ, i b'i sigilen to yen. I b'a fɔ Ala, n bɛna tenduruko fila kɛ, i k'o bɔ n ka seli la, i k'a dilan ka di yan. I bɛ baara tenduruko fila kɛ. O ye tuma min na n'i ye dɔ fara seli kan. O kɔfɛ, ni mɔgɔ min ɲinɛna, ayiwa, ni mɔgɔ min ye salamu bila ka kɔn seli dafalen ɲɛ, ka salamu bila ka kɔn seli dafalen ɲɛ, jogo fila don soit jogo naani don, e ɲinɛna ka salamu bila k'a sɔrɔ a ma dafa. A n'o kɛra, i bɛ baada kɛ. O kɔ tɛmɛnen fana, ni mɔgɔ min ɲinɛna kelen walima fila k'o fara seli kan, i bɛ baada kɛ. Selifana seli ye jogo naani, i y'a kɛ jogo duuru ye, a ma tiɲɛ, i bɛ baada kɛ. Jogo naani don, i y'a kɛ wɔɔrɔ ye, a ma tiɲɛ, i bɛ baada kɛ. Mɛ n'i y'a jidi n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ, o ye seli tiɲɛnen ye. Selifana naani, n'i y'a kɛ seegin ye, dilancogo foyi t'a la. Fitiri ye saba ye, n'i y'a kɛ wɔɔrɔ ye, o y'a bannen ye. O ye baada ye. O kɔfɛ, ni mɔgɔ min ye bange kɛ gundo yɔrɔ la, ka bangeni kɛ gundo yɔrɔ la, seli min mankan ti bɔ, i y'o mankan bɔ, i ye dɔ fara seli kan. Parce que an b'a fɔ ko ka da dɔ fara a mankan kan, o y'a sɔrɔ mankan ka dɔgɔ. Donc dɔ fara n kan de ye o. Selifana seli mankan si ti bɔ. Mɛ e nan'i jɔ, e ko bisimilahi rahmani rahim k'a mankan bɔ, i ye dɔ fara a kan. Kɔfɛ i miiri jiginna la k'a fɔ ko i bɛ selifana de la, i bɛ k'a mankan bɔ, i b'a tɔ dogo. Mɛ i ye min bɔli min kɛ, i ye dɔ fara a kan dɛ. Seli mana ban, salamu mana bila, i bɛ tenduruko fila kɛ ko Ala k'o bɔ i ka seli la k'a dilan ka d'i ma. A bɛ f'o ma ko baada sugu. O ye ni maa min ye bangeni kɛ gundo yɔrɔ la. A ma o kɔ tɛmɛnen kɔ, a duurunan, n'i sigara seli kɔnɔ, a dafara walima a ma dafa de, i b'a dafa ka baada kɛ. N'i ye dutira seli la, i jɔlen seli fana jɔko naani, e ko est ce que ne ma naani kɛ, est ce que naani, est ce que a dafara, est ce que n tɛ sabanan ye, est ce que n tɛ naaninan ye. O tuma i mana dute, e yɛrɛ bolo min b'a dafa, i b'a dafa. Hali n'o dɔ fara a kan, i b'a dafa. N'o y'a dafa, i bɛ baara kɛ ka dilan. O ye a duurunan ye. A wɔɔrɔnan sa, o ye ni min y'a sigi jɔko fɔlɔ la, ni min y'i sigi jɔko fɔlɔ la, ka jɔko kelen kɛ dɔrɔn ka sin k'i sigi ten, yɔrɔ o tɛ seli la dɛ, o kura faralen a kan. Wa seli ma tiɲɛ dɛ, i b'i sigilen to, min kan ka kɛ i b'o kɛ, i y'a kalan ka wuli ka to ni seli ye. N'a dafara, i bɛ salamu bila kini numan fɛ, n'o banna, i bɛ sɔrɔ k'i sigilen to ko Ala, n bɛna senduruko fila kɛ k'an ka seli dilan ka di yan. O ye baada sujudu ye, ko kɔfɛ sujudu. Tuma min na n'i ye dɔ fara seli kan min t'a la, kabila sujudu, tuma min na n'i ye dɔ bɔ seli la min b'a la, Ala ye min don a la, kira ye min don a la k'o bɔ a la, a ma tiɲɛ dɛ, nka i bɛ kabila kɛ. Bon nin bɛɛ nakun ye denbayatigiw ko ye. Muso ka tɔɔrɔ b'i kan, jagoya tɛ kabila baara kelen k'i sɔrɔ. N'o tɛ saba dɔw ko k'olu wolola ka sa k'u ma kabila baara kɛ. Dɔw yɛrɛ ko k'u t'a kɛ, ko tiɲɛ tɛ. Ko bɛ se ka kɛ cogo di? Ko mɔgɔ bɛ se ka fili seli la cogo di? Ɔ mɛ ni muso b'an tɔɔrɔ, jagoya t'an filili ye. Ɔ cɛ yɛrɛ ka muso fana tɔɔrɔ, jagoya t'o fana filili ye. Denmisɛnninw kɛn bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ, a ma nɔgɔ dɛ. Faamaw kɛn bɛ k'an tɔɔrɔ, haminako ka ca. E yɛrɛ b'i to jogo fɔlɔ la, tuma dɔ i miiri taa fɔ arayida la, walima fɔ subɔn feereyɔrɔ la. Subɔn bɔrɔ bɛ joli la sisan? Saribɔn bɔrɔ bɛ joli sisan? Lɔgɔ wotoro kelen joli? E bɛ tila o bɛɛ la kuma o kuma k'i bɛ k'i ka seli minɛ a yɔrɔ la, e ni seli bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ. I bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa ko e n tɛ jɔ ko duurunan ye, n tɛ jɔ ko naaninan ye. A bɛ kɛ hakili bɛ kɛ wasi wasi la sa. Ala k'an bɛ sababu ma. O tuma nin ye kabila ani baada ɲɛfɔlen an badenw ye. An kun nana ɲɛ da kan komi a kɛra fama ye dɔɔni. Bakɔrɔbabugukaw kana foli k'a la komi a kun kɛra tile fila nin ye. U b'u k'o kunkolo ninnu firifiri, mɛ ɲɛ tɛ maa kunkolo la dɛ, sɛgɛn kɛlen don. Ni Ala sɔnna, an bɛ bi ta in bila yan. Ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Sini kɛnɛya la bɔn ɲɔgɔn lafiya, Ala k'a d'an ma. Amin. Ala k'an sago k'an ye. Amin. Président n'a ka jama, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin. Ala bɛ kɛ du min kɔnɔ, Ala ka hɛrɛ kɛ dutigi ye. Amin. Ala ka hɛrɛ kɛ dutigi ye. Amin. Ala k'an sago k'an ye. Amin. Ala k'an jɛ ɲɛ. Amin. Ala k'an lahara ɲɛ. Amin. Ala kan'an malo. Amin. Ala kan'an lebu. Amin. Diinɛ cɛ ye min, Ala k'an bila a sira kan. Amin. Kabila ni bada faamu cogo ɲuman, Ala k'o d'an ma. Amin. Pupedenni ko man ka jamana na, yarabi Ala k'o bɔ a la. Amin. Ala k'o bɔ a la. Amin. Cɛ wɛrɛ ka sandiri bi, Ala k'o fana koɲɛ, Ala k'o bɔ a la. Amin. Ala k'o bɔ a la. Amin. Jamana, Ala k'a basigi. Amin. Président sigi natɔ, Ala k'a kɛ hɛrɛ la. Amin. K'a kunjɛ hɛrɛ la. Amin. Kira bonya kama, sallallahu rasulullah. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والقاسم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. ولا هادي إلى صراط المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك آمين. وجهك الكريم. آمين. الولازم سلطانك. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. إذا هديتنا وهب لنا آمين. من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. لقد جاءكم رسول آمين. من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين آمين. رؤوف رحيم. آمين. فإن تولوا آمين. فقل حسبي الله لا إله إلا هو. آمين. عليه توكلت. آمين. وهو رب العرش العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون. آمين. والصلاة والسلام آمين. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.